something that we know about. Afghanistan uka demen jekulu ko ubikanga gelea soro ka wuli ka demen lase dugukolo yere mɔgɔ minnu sɔrɔ Afghanistan arabadon ni aye mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna faga ni ka mɔgɔ 1500 ko jogi. Belgique faraje jamana uka keleya tɔnba olu ka wasadenw alamisadenw ye kalata k'a fɔ u sɔnna ma ko Ukraine a ka don faraje jamana uka tɔnba la ni jamana 27 ba a la a doni ko bɛ sɔn ka san caman ta yani a ka se ka laban. Angleterre bara ɲɔngirili o kɔni ye nɛgɛjuru siraw degu kosɛbɛ wagati min na u ka lafasa jɛkulu ni gouvernement u bɛ ɲɔgɔn sama la sarako. Rwanda Angleterre jamana fanga ɲɛmɔgɔ Boris Johnson ale sera Commonwealth olu jamana ɲɛmɔgɔ u ka lajɛrɛ mun kan ka kɛ Kigali. Prince Charles ni ale Johnson kɔrɔmatigɛ a ma mɛn kosɛbɛ. Rusi jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri Sergei Lavrov ni Iran jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri Hossein Amir Abdulhariam u ye ɲɔgɔn ye Tehran alamisadon.